Alhamdulillah. Kafani ni masale na so. Salon ne yere be nyanga sanyanga salini. Tabali lai ban. Ye tabali be wano la. Wante fo la garego. Sara yere be yorom na fo. Ahmed! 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 Oui, maman. Na. Bonjour, maman. Oui, bonjour, ça va. Ça va. E wanta fo ne botola de suno la san. Maman, ne wuli ay marché, ne wuli de magani la me. Donc e dara kuni shura erjume. Maman, mi weekend la ne dara 4h. 4h. Waaw. Ça fait nya fam san ikorom so me kuma fa ne ngene ga kula bere chenwa. Ote chane maman, ne na le kuti bedi. Le me galoni ti. Ok, on verra bien. Comme nere bien en bangoni, ni be wuli jona te wuli jona ke amnai. La gare afola le la. Hein? Chimbe afosa ne mo wuli la suno la na ta suno ko de. Ko chime ko ne ga fere ni on employé. Elle le kini flane be kuma la. Hein? Désolé maman. Tay nyago. Iga ne ga tambla sugula 100. Mi kono. Ko wuli yer masi. Wo. Wuli ga tinyo ga tambla sugula mo re be fa. Ama fare be la. La gare afola folo le la. Ma bachi kabila. Nyamu employé. Ngela ko ngira bare ko wallahi nala manan sababu ni ma on sege na sa nala mo ni mate ba Wan ça va ma. ok ça va Ça va. so mo ko dun Baasi tɛ bashi tila I yɛrɛ dun bashi foyi tɛ na I fari dun a lafiya la a ka fisa Ala k'o kɛ ɲɛtaga ye amina Ala k'a ban pewu amin a sini fisaya ni bi ye amina n b'a ala ka duwawu minɛ ami i ami yɛrɛ dun bashi tila walahi baasi foyi tɛ ala n ka na tile nɔgɔya amina ala ka garijɛgɛ ɲuman Amin, amin. ka laɲiniw bɛɛ sabati Amina. sababu ɲuman kan ami ami ye Ala k'o dugawu minɛ ma taa baarayɔrɔ la de ayi ma taa n kun bɛ k'a labɛn donc Ah. n ko n bɛ n'i fo ka sɔrɔ ka taa o diyara n ye baasi foyi tɛ na d'accord bon I bɛ kɛlɛ na kuma na an ka gɛlɛya ko in dun an ka kamana gannen don o de la ala ka na ni sababu ɲuman ye a kɔni an sɛgɛnna dɛ an ye caman kɛ mais a nɔgɔyabaga y'Ala ye n'Ala sɔnna a bɛ se de mais nin soko in dun problème wɛrɛ tɛ a la kɔfɛ kɔni problème foyi t'a la ne kɔrɔkɛ yɛrɛ de ye so in d'a ma baasi foyi t'a la mɔgɔ ne bɛ ka jɔrɔ de a kana na gɛn ou bien k'a lamaloya cogo sugu dɔ la kunnadali foyi tɛ nin kɔfɛ nin ye ne kɔrɔkɛ yɛrɛ yɛrɛ de ye hakililatigɛ pewu an bɛ yan fɔ waati min n'ala sɔnna ma foyi tɛ nin kɔfɛ baasi t'a la maman n'ala sɔnna ma i ka foli de kun a don diyara n ye n bɛ taa baarakɛyɔrɔ la sanni ka taa i bɛ taa tɛmɛ o tɛ baasi ye awɔ ala ka tile nɔgɔya amina ka segin ni ɲuman ye ami ami i kana n sama fɛn dɔ la wula fɛ n'Ala sɔnna amen awɔ ala sɔnna ala ka garijɛgɛ ɲuman di ne den ma koyi mɛ n yɛrɛ bɛna wuli ka fɛn dɔ dilan yanni a ka na Ça va? Oui, ma fille. Oui, nous on va aller faire la fille. Ah, ma fille. Bon, faut pas me retarder. Me retard là. Ok, problème. Atelier. Ok, problème tala. Et ne terikɛ dɔ de bɛ yen nɔ fa ne bɛ fɛ a tilalen don ekɔli la mais a ka baarako ɲagaminen don dɔɔnin fa ne bɛ fɛ i k'a dɛmɛ walasa a ka se ka place dɔ sɔrɔ. I terikɛ k'a ye dɔrɔn ko k'a dɛmɛ. Non fa n y'a ka ko ɲɛɲini e yɛrɛ b'a dɔn ne tɛ girin ka don ko ninnu na ni ma. Ah, ma fille. D'accord. Bon, n bɛna taga service la. Ni n seginna ka na. Problème fosi t'a On va la. discuter sur ce sujet. Ok, merci. Ok, bonne journée. Ala ka segin ni ɲuman ye. Ne bɛ sɔn ka kusaya. N'a sera ka dɛmɛ fana a bɛ diya ne yɛrɛ ma. Mɔgɔ yɛrɛ sɛgɛnna sa. Lari, ta yi ko i yi changer ka taa n ka facture sara ka na dɛ. Cɛ maman
Inga sunɔgɔ caya an taara sugu la n nana tuguni n bɛna taa n da o puis n ka film filɛ RCL bɛ k'a fɔ ko n ka taa ko ka taa yɔrɔ dɔ la tiɲɛ non. E bɛ ka cɛ fɔ ne de caya e hakili la ko ne ye filan wɛrɛ de ya moi je suis ta mère kule bɛ ne n'a kɛ wuli ka t'i ko i ka taa n ka facture sara ka na kuma caman nege tɛ n na bilen dɛ i kule bɛ na. Non maman hali i kun kana na quoi i kun ka to yen grand sœur ka to a yɛrɛ de o kun bɛ ne nafa n nana i bɛ ka mɔgɔ tɔɔrɔ. Lagari nin fɛnɛ mun impolo ye kuma daminɛ tɔ a sɔrɔ de m'i tiɲɛ o m'i tɔ ye tiɲɛ ka taga mais ne yɛrɛ kan ka min kɛ ne yɛrɛ b'a dɔn e ta ne bɛ e yɛrɛ dilen yan nɔ tɛmɛ ka taa i ko i ka taa fɛngɛ sara facture sara wuli ka taa ka bɔ ɲɛkɔrɔ wuli ka taa ka bɔ yan. Maman e yɛrɛ kɔni mɔgɔ tɛ lafiya i bolo kuma chérie ni mɔgɔ tɔɔrɔ ka n ka plan bɛɛ tiɲɛ a bɛ kɛ ka plan bɛɛ de tiɲɛ ne b'a dɔn grand sœur de taara ne tɔgɔ can ɲɛna ne n'ale ti bɛn yɛrɛ taa ne tɔgɔ can ɲɛna. Wuli ka taa ka t'i ko i ka taa n ka facture sara. Maman tiɲɛ yɛrɛ la ni ko kɛ wuli ka taa ka bɔ yan na a fɔra an ɲɛna fɛnɛ ko i ni musomaninw fɛnɛ bɛ to ka na so kɔnɔna la yan nɔ fɛnɛ fɔra an ɲɛna wa. o tɛ tiɲɛ dɛ maman o kelen o tɛ tiɲɛ yɛrɛ de a y'o kelen danna dɛ ne n'ale kun tɛ bɛn. Ok on verra bien donc wuli ka taa ka bɔ yan ka taa i t'i ko i ka taa n ka facture sara télé ta e m'a fɔ k'e ka film heure da télé wallahi télé tɛ k'a la a tɛ k'a la yan wuli ka taa ka bɔ yan bɔ ɲɔgɔn. Maman ne yɛrɛ filili ma quoi n filili ma toro. Impoli bilalen k'ale filila ne ma jɔn asu wele bani parce que nin bɛɛ asu de nɔ ye. Yalo donc e de lagare ci yan nɔ wa foyi ma ne ye sisan manamanakan dama k'a fɔ ne yɛrɛ ma problème t'a la ne yɛrɛ kan ka mun kɛ ne yɛrɛ b'a dɔn e ka lagare a to ne ma dɔrɔn mani an bɛ taa ma régler yɔrɔnin kelen tile fila dɔrɔn m'o de d'a ma lagare kɛra impoli bari ne mana fɛn fɛn fɔ a b'a fɔ k'i jɔ e ye cɛ mama yɛrɛ k'ale ne kun kana na e k'a tɔ to ne ma ne kan ka mun kɛ lagare ne yɛrɛ de b'a dɔn ok on verra bien. J'attends ne yɛrɛ ka taa n ko fɔlɔ. Fɛnɛ ça va e ko ka ɲi a ka fisa baasi t'i la baasi tɛ i yɛrɛ i b'a kan walayi mɔgɔ kɛrɛfɛ yɔrɔ jumɛn taga ne taga ci la ok komi nin kun ye ne yɛrɛ tatɔ ye baarakɛyɔrɔ la a kɛra bɛn tema yɛrɛ walayi donc yan de aw ka so ye awɔ yan y'an ka so ye baasi t'a la parents bɛ yan nɔ donc an yɛrɛ yɛlɛmana kɔfɛ kari in na ni yan ma jan kosɛbɛ mais o ye kɔfɛ ko ye komi n senna ka teli sisan donc i b'a essayer k'i ka numéro di yan walasa an bɛ se ka ɲɔgɔn sɔrɔ o ye problème t'a la depuis tɛmɛnen bɔra la an ma se ka ɲɔgɔn ye walayi an ma se ka ɲɔgɔn ye e yɛrɛ kun k'i bɛ na vraiment mana ne y'i kɔnɔ siɲɛ caman vraiment komi n bɔra o yɔrɔ la komi n yɛrɛ t'o yɔrɔ la tuguni donc i déplacé la ka bɔ o yɔrɔ la n y'o de k'i ye n k'an yɛlɛmana yan sisan ok problème t'a la komi n yɛrɛ bɛ ka taa nin sira in fɛ an ka sira kɛ kelen dɔrɔn problème t'a la an ka taa ça va alhamdulilah ko ka baasi tɛ n na kan jumɛn b'i la kan fosi tɛ n na yɛrɛ i ka ko ka ça va e bɛ an ka sigida in na an ka so bɛ kɔfɛ kari na yan fɛ kɔfɛ kare kɔnɔ yan fɛ e tɔgɔ ne tɔgɔ Pɛnda ko ka tɛ sanna i cɛ ka ɲi dɛ toro merci n'i ye ko ka o cogo nin na e Pɛnda nɔ i ka kunun ka fisa yɛrɛ toro toro ok merci Pɛnda ka nimoro bɛ sɔrɔ o cogo la o ma teliya Pɛnda bɔra cogo kalama ne ka dɛ mais o n'a ta o tɔ cunna dɛ Pɛnda o man ne mɔgɔ faga la dɛ ne m'o fɛnɛ i bɔra mɔgɔ faga nɔ dɔ de ayi la ne m'o f'i ɲɛna ne kɔni non nimoro de y'an safinɛ na mɔgɔ tɛ ko cogo dɔn dɛ o ye tiɲɛ ye jɛnatigɛ kuntagala ka jan o ye tiɲɛ ye ok problème t'a la numéro ta a filɛ nin tɔgɔ ko Pɛnda awɔ
Oh iya tahu. Ntogo Sirima. Sirima. Jamu Jara. Jara. Nabu ngolo ko bo. Problem fosi ta la quoi. Nyame. Okay. Ama get. Problem tala pena. Ambe wala. Bye bye. Tena joli. Koga. Sama. Tagara fumare. Wala okera. Bashi dila. Bashi fosi te no. Cogo di. Alhamdulillah. Bararon. Begapsa. Nyanare. Mouvement weto godi. Ne ala fu. Ibara. Wallahi. Tulita ibi to gonuna. Agara fama isa. Ah wala. Debi boli. Wala wan wate ifuna ay kol sublo. Habiya cogo di. Ko marakan na ko. We baldron. Wudum blagata. Fɛn ba dɔ la n'u m'u bila ka taa butigi ba dɔ la u b'a bila ka taa duguba dɔ la. Cogo di ni kalan kɔni kɛra ka avanceli kɛ jago san bɛ bɔ ɲɔgɔn na. Cɛ marakaw ka ko bɛ ten. An yɛrɛ fana. I terikɛ tulo jalen don. Terikɛ tulo jalen. Mun ma ekɔli la. A fɔ k'i cɛ tulo jalen parce que e n'u jarabilen nɔ a la. Ne ka jarabiya la. N'u jarabila cɛ la ni cɛ ma se ka tan d'u ma. I bɛ sɔn bɛɛ da i la. Hali n'i y'a dɔn i b'a dɔn e kun jarabilen nɔ. Non ne kun jarabilen t'a la a tulo de kun jalen don ka tɛmɛ kilasi kɔnɔden bɛɛ kan. E y'o dɔn cogo di an bɛɛ kun tɛ yan. Munna e m'an jogo dɔn. Munna e m'an jogo dɔn. I tɛ fɛ ka bɔ i terikɛ kɔ halisa. N b'a dɔn i nalen min filɛ nin n'a y'i ye a bɛ sɔn ka diya ye i yɛrɛ kuma la n terikɛ tulo jalen don. N'a y'i ye a bɛ sɔn ka diya ye parce que aw ka nin tulo jalenya ne m'a tɔ faamu. I delila sa. Ne m'a faamu cɛ marakaw ka ko don kɔrɔw min. Marakaw ka ko don dɛ. Cogo di. Marakaw bɛ bali mun na dɔrɔn an y'a di balimakɛ den ma dɛ an y'a d'a ma. Non fosi ma ɲɛnabɔ fɔlɔ dugawu kɛ n mago b'aw ka dugawu de la. An kɔni bɛ dugawu la ala k'a ɲɛnabɔ. Wala ala k'aw ta ɲɛnabɔ an ka se ka taa u ka zamɛw di an kɔni an ma se fɔlɔ. Hali sisan. Y'a mɛn di. I dun fɛnɛ sera dɛ. Ma se fɔlɔ dɔɔnin min kɛ cɛ ko ne fana Fani mama ka den ban. A banna dɛ. Sɔgɔndiya dɔɔnin. A tɛ tɛmɛ o kan. Problème t'a la komi n tɛmɛtɔla de kun an bɛ foli bila i la yan. An y'a lajɛ an ka fila bɔ sa. Siɲɛ wɛrɛ min na an bɛ baro kɛ komi n bɛ ci la donc n ko n bɛ tɛmɛ n ka foli bila i la komi a faamuya ye. Y a pas de problème. Problème ti a la n'o a diyara n ye. Ok. Nin diyara n ye nin bɛnna ma. Ok problème Merci t'a la. beaucoup. Merci. An b'a ko la. An b'a kɛ ten. Merci beaucoup. Nin diyara n ye trop. Ko ye wagati ye. A kɛra sunkurunin ɲuman ye sa o. Ouais. Cɛ diɲɛ wagati ye an faamuna trop. Ɲɛnamaya kow tɛ. Don dɔ la a bɛ tunu ɲɔgɔn na don dɔ la o bɛ ɲɔgɔn ye. Kow ka ca. A yɛrɛ a bɛ ka kɛ npogotigi ɲuman ye. Awɔ ne nana. Ne kun bɛ gabugu kɔnɔ koyi. I d'an fɛ. Dukɔnɔmɔgɔw. U bɛɛ ka kɛnɛ. Baasi t'u la wa? Walayi baasi t'u la. Sira jara. Alhamdulilayi a fisayala. Ne kun bɛ ka fɛn dɔ labɛn yanni i ka na. Awɔ. N yɛrɛ nana ni i sama ye. Nin bɛ yan. Awɔ. Nin bɛna tile caman kɛ n bolo. Yɔrɔ. Awɔ n nana ni i sama ye. Nin ye lemuruba de ye. Pomme de terre de don. Nin bɛ surafana dɔɔnin bɔ. Wala. N diyara n ye sa. An bɛ kɔgɔ dun. Awɔ. N'i ye nin balabala i bɛ caman dun nin na. Wa i ma sɛgɛn kosɛbɛ. Ayi n ma sɛgɛn. N ma sɛgɛn n ye fitinin dɔrɔn de dilan. T'i ko i kana dumuni kɛ. Awɔ n bɛ taa n ko. Mama ne fɛ yɔrɔ ne tatɔ baarakɛyɔrɔ la bi. Ne ni dennin dɔ de bɛnna. Ne kɔni t'a dɔn mɔgɔ sugu min don a kɔni ye parce que nin y'a siɲɛ filanan de ye an bɛ bɛn ɲɔgɔn ma. A kɔni ye ne ka numéro ta a ye ne ɲininka ko ne ko min ne ye yɔrɔ yira a la ko fɛn don. Ko kɔfɛ k'a bɛna n wele. N'Ala sɔnna. O tɛ baasi ye. N'an ka hɛrɛ bɛ mun na. Baasi tɛ. Ala k'o latigɛ kulonkɛ kɔni man di ne ye dɛ. Ayi n tɛ don kulonkɛ la. Kulonkɛ man di ne ye. N'i b'a kɔ sɛbɛla baara kɛ mɔgɔw da ka don a la. Nka kana don kulonkɛ la dɛ. E yɛrɛ b'a dɔn ne man kɛnɛ. Mɔgɔw ka bonya bɛ ne ka sigida la bɛɛ ko e ka ɲi. Ne e nana don ne ko sugu la a ma nɔgɔn dɛ. N'i ko ten n y'a mɛn. Baasi t'a la.
ko i kana dumuni kɛ tiɲɛ yɛrɛ la nin kuma duman ye ne tulo la wulada in na dɛ mɛ denmisɛnninw ka ko de don ale yɛrɛ dun ye cɛmani kelen de ye n'a nana don tulonkɛ ninnu na a tɛna kɛ ne fɛla ko ye dɛ mɛ n'a y'a ko ka dumuni kɛ n bɛna kangari da ɲɛ Basi tɛ yan. Basi fosi tɛ. Basi tɛ, très bien. En fait, toi, ne tun ye kuma min f'i ɲɛna sɔgɔmada in bɔtɔ la. Ma fille, halisa i b'o ko kelen de la. Ne terikɛ de don, ne bɛ fɛ i k'a dɛmɛ yɛrɛ de vraiment. Bon, cɛfɛ teriya ninnu a man di ne ye, i b'a kalama. Je sais pas. N b'a f'i ɲɛna kuma caman i ka cɛfɛ teriya ninnu dabila i ɲɛsin i ka baara ma, avantage b'o de la. Oui. Bon, ɲuman b'a la kolon b'a la mais n'i sera k'a dabila o de kɔni ka fisa mais komi i insistelen don donc n b'a jateminɛ. Ok, problème t'a la. O ye diya n ye. E de ko ko mɔgɔ ɲɛnama don ne kɔni t'a dɔn. Mɔgɔ ɲɛnama don vraiment. I b'a wele i bɛna n'a ye fɔlɔ. Problème N t'a bɛ la. fɛ k'a ye. Awɔ, n y'a mɛn. Parce que ne tɛna fɛn dɔw proposer k'a sɔrɔ n m'a ye ɲɛna dɛ. Awɔ, n y'a mɛn. N'i nana n'a ye n'i y'a ye wagati min na ni a ye n kun minɛ ko mɔgɔ ɲɛnama don donc seko ye min ye ne y'o k'a ye. Problème fosi t'a la, n y'a mɛn. Voilà. A kun ka d'a yɛrɛ ye ka na depuis a mɛnna dɔɔni yɛrɛ mais a ma se ka na ci dɔw don donna a fɛn kɔrɔ. A ma se ka na. Il y a pas de problème. A tilala école la. A tilala école la. A tilala vraiment. Ne yɛrɛ taara f'u fɛ yen nɔ mɔgɔ ɲɛnama de don. N taara u fɛ yen n y'a fa ye n y'a ba ye mais solution position t'u la quoi. Bon, en voyant seulement ko mɔgɔ ɲɛnama don i y'a analyse kɛ ka ɲɛ kosɛbɛ. Il y a pas de problème. N y'a faamuya n bɛna jateminɛ. Donc i b'a wele fɔlɔ a ka na n'a nana ni y'a ye wagati min na n ka mun k'a ye n b'o dɔn quoi. Awɔ, n y'a mɛn. O bɛ diya n yɛrɛ de quoi. O bɛɛ bɛ kun na n bɛ na n ka leçon kalan. Il y a pas de problème. Les enfants d'aujourd'hui i insistelen don fo ka baara de ɲini ka di ɲuman n t'a dɔn a ye fɛn min ye nin na mais il y a pas de problème n'a nana n'a ye n'i y'a ye wagati min na ani mun ka kan o bɛ k'a ye n'a ye n kunkolo minɛ. Ahmed. Oui, maman. Ni fana joli ne? Plan jumɛn? Ko plan jumɛn bɛ yen wa? I b'i sigi ka jouer ka tila ka télé k'a la. D'ailleurs e ka cahier yɛrɛ bɛ min? Cahier filɛ ne kɛrɛfɛ sa. Téléphone in jan. Ne yɛrɛ ka téléphone yɛrɛ e ka téléphone bɛ min? Maman ni ne m'i ka téléphone ta n bɛ jɔn ta ta. E ka téléphone bɛ min? N ka téléphone défaut dɔ de y'a sɔrɔ. Dieu merci o ɲɛna yɛrɛ de. Cahier in ta. I ka leçon ta. I ye leçon ta? Ne ye leçon ta kɛ maman n tɛ cahier ne kɛrɛfɛ ne ma tila ne ka cahier da. Allez. I ye leçon ta a bisi. A fɔ ɲɛna. I ye mun ta a fɔ ɲɛna. Ka fiyɛ wa maman? Awɔ. Ko ye leçon ta ka ban ko n ye mun ta ko n ka fiyɛ. N'i ye mun ta k'i ka fɔ ɲɛna ka mun wɛrɛ bɛ yen ou bien i ma leçon ne ta? E ye leçon ta kɛ ne b'o f'e ɲɛna mun na e y'an ka misi de yan. Ahmed. Sukaro kuma jɛ ka bɛ filan tɛ mama fɔ de bɛ na Ahmed ya. I bɛ ka fili yɛrɛ ma dɛ. Ne ci ka impôt yɛlɛ kule bɛ ne na. I ye leçon ta a fɔ ɲɛna sisan. Maman k'i t'an ka misi ko n ka leçon f'i ye. Ahmed ni ma dɛmɛ n b'a dɛn kulo kɔrɔ sisan. I ye mun ta fɔ? Donc n y'a faamu sisan i ma leçon ta wa? Ka télé k'a la. Ne bɛ se k'o fɔ D'ailleurs abonnement télé la bilen ni y'a bannen pewu e tɛ télé lajɛ fiyewu kɔni. Ne ka ma se dɔɔni. N ye yɛrɛ film nɛgɛ i bɛna commande i ɲɛ la yan nɔ. Ni minɛ ka ban bolo n bɛ taa ka na sanni n ka na n'a sɔrɔ i y'i ka leçon bɛɛ ta. Ne ka cahier minɛ e la Ahmed k'e ka dɛsɛ k'i ka leçon ye réciter ne ye. N bɛ mun d'e kan n yɛrɛ de b'a dɔn. I ka téléphone di yan n bɛ jouer yanni ka na. Yɔrɔ ci tɛ ne na de. Non nafa foyi ma k'i nali la maman i bɛ ka mɔgɔ tɔɔrɔ yɛrɛ de. I change la carrément. N t'a dɔn n bɛna leçon ta cogo min na maa min tɛ don classe la u bɛna mun leçon ta k'a f'e ɲɛna nin bɛɛ ye mɔgɔ yɛrɛ bolonɔ de ye ne ka cahier kɔnɔ. N'a b'i ɲɛna ko ne bɛ don classe kɔnɔ ne tɛ don dɛ ne ma don mun na. N t'a dɔn n bɛna min fɔ nin ma yɛrɛ ko n ka leçon ta dɛ leçon ta n tɛ foyi ta n t'a ta. N tɛ leçon foyi ta i ka téléphone minɛ n'a banna ni m'i ka téléphone suɲɛ k'a feere i k'a fɔ n tɛ.
Oui, Pena. Ça va? Comment ça va? Alhamdulillah. C'est quel est salon là? Wallahi, mouvement est tout Ça va alhamdulillah. Ibaga. Kera fama yɛrɛ. Wala o kɛra. Cɛ n ka lamɛn kun kɛlen don ka n tɔɔrɔ yan cɛ ko fo n ka lisɔn ta a kɔ dɔrɔn n ye kaye bila ka bɔ n bolo. Ale t'an ka kow kalama. A t'a kalama o de la a bɛ k'a bila ko n ka lisɔn ta. An ye fara ni directeur n'a directrice de ye. Ale kun tɛ yan o. Grand sœur yɛrɛ dun ni maa ye. Grand sœur taara ale de nana. Grand sœur de tagara donc ale nana. Taara bɛɛ de ɲagami ye. Ale taara bɛɛ fɔ ka galo sugu bɛɛ da ne la kabi ne ba nana a farira ne ma i b'a fɔ tasuma ne yɛrɛ filila a ma yɛrɛ. Cɛ o kɔrɔ an bɛ farati la sa cɛ. An bɛ farati kɔni na a bɛ se a kuma bɛɛ ko dɔ bɛ se ka kɛ mais yanni an ka na an k'an di a cɛ. Dalen don. A part ça. Bien. Ko dɔ ni nugu wa a ka fisa i yɛrɛ don. Ni ala fɛ. Cɛ ko bɛ cogo di. Walayi ça va. Bon ma kɔn ka i m'a ye cɛ a ye kɔnna ka lawuli ma se ka fa sunɔgɔw la bon i b'a dɔn weekend ko ninnu filɛ a ɲagalen don quoi. A ma nɔgɔn tiɲɛ yɛrɛ la. Cɛ m'a dɔn bi mɔgɔ min bɛ u ɲɛ na. An bɛ tile ka baro bi wa. Walayi. Cɛ i yɛrɛ i ka ko bɛ cogo di. Ça va. Ni ala. Mouvement. Walayi dɔɔnin. Ko t'i la. Mouvement tɛ san. Mouvement tɛ yen. École ko in o t'an ka plan ba ye tuguni o. A da école ka sa. Olu ye k'a kɛ. Sɛbɛ la. Awɔ an bɛ weekend i ko de yaalaw kɛ cɛ. A y'a bana so. Ahmed, ne ma kuma f'i ɲɛna k'a fɔra ne ɲɛna k'e muso bɛna sɔn ne ma fɔ ko e muso tɛ na. D'ailleurs téléphone di yan. Mama ko ne de ka téléphone de don. Awɔ n y'a faamu. Ne jɔn. E bɔra min? E b'i fa fɛ ka na yan. E y'i la ɲɛ Ahmed de ka so yan. Han? E y'i la ɲɛ Ahmed de fɛ i tɛ malo. I b'a sɔrɔ ka nin complète ta ka nin o don i la ka n'i sigi yan parce que aw bɛ nɛgɛ sisan na ka na mɔgɔw ka appareils tɔrɔmper. Est-ce que fa t'e la? E na den ka so e y'i la ko ayi nin y'a bannen sa i bɛ na Ahmed t'i fɛ koyi a b'a mago dɔrɔn de ɲɛ i la k'i bila k'i furu i tɛna don ne yɛrɛ fɛ yen tɛmɛ k'i ju ka bɔ fɛ ka so Ahmed fa de bɛ e la han ne m'a fɔ ne k'i ka leçon ta i ni musomaninw de bɛ don fo ne ka so kɔnɔ kuma in fɔra ni Ahmed ne m'a fɔ e ɲɛna. I ka kuma ka ca toro. Ne ka kuma ka ca aw fila fɔ ma bilen aw fila fɔ ma e ni fila de bɛ kuma la impoli bilalen. Donc i ma leçon ta i ni musomaninw de bɛ yala yala lundi don n bɛ taga ekɔliso la aw ka ekɔliso ta lundi don ne bɛ taga a la impoli bilalen i ju tɛ bɛ ka cahier ta k'i ka leçon ta marabali bilalen n ye deni yan n bɛ mun kalan n yɛrɛ de b'a dɔn impoli i ma mara kɛ i ɲɔgɔn dɔ de ye ne d'ailleurs n tɛ bɔ bi fiyewu i bɛ leçon i b'a bɛɛ ta n yɛrɛ sigilen ɲɛna hali n'i tɛ fɛ ka ko dɔw k'a la i b'a k'a la. Tiɲɛ yɛrɛ la ne kamana gannen don an ka baarako in na koyi. Baarako in ma ɲɛnabɔ a kɛra baaraba de mais a se bɛ ala ye a ɲɛ bɛ ala kɔnɔ n'ala sɔnna a ma ala ni baarako in fɛ nanu dɛsɛlen don ka fɛn bɛɛ k'a yɛrɛ kana perese ala bɛ mɔgɔ sɔn wagati min y'a diya n m'a dɔn yɛrɛ n'a ye dumuni kɛ fɔlɔ a bɔra yan a mɛnna nanu Na Mawa. na yan n cɛnin ma hakili sɔrɔ baarako in na a bɛna kɛ baara ye dɛ. Mawa n cɛ. Nse i ye dumuni kɛ Awɔ n ye i dumuni kɛ. kora N kora. o diyara n ye kojugu. N bɛ ka fɛn dɔw de lajɛ réseau kan dɔw bɛ ka offre dɔw kɛ dɛ n bɛ k'olu de lajɛ. N y'a faamuya mais e kun ko ne ma bi k'i ni dɔ ye ɲɔgɔn ye komi n kun bɛ fɛ i k'i ko ka dumuni kɛ n'i fari i kunkolo lafiyara an bɛ sɔrɔ ka kuma kɛ. Sisan Awɔ k'an to yen fɛnɛ la don dɔ la ne bɔlen baarayɔrɔ la ne jɔlen kare kɔnɔna na a nana ne jɔlen sɔrɔ yen nɔ a gɛrɛ ne la donc an kumana an ye fila fɔ et puis a taara quoi donc an kun famana a ma ɲɔgɔn ye donc après don n taatɔ baarakɛyɔrɔ de la n bɛnna n'a ye u ka so dayɛlɛ la donc a fɛnɛ ye n ka numéro ta k'a bɛna ka kuma fɔ a fa ye a kɛra ten tɔ de. Ayiwa o tɛ baasi ye ala ka ni sababu ɲuman bɛn n'an ka hɛrɛ bɛ mun na ala k'o tigɛ n y'a faamuya
Ni mɔgɔ ɲɛnɛma don Ala k'a kɛ mɔgɔ ɲɛnɛma ye nanu kana don mana ko la dɛ N'Ala sɔnna ma e yɛrɛ ɲɛ b'an ka situation na kana miiri ko gɛlɛya b'an kan ka don da dɔw fɛ mun tɛ ɲuman ye ayi i tɛ tigɛ na fiye ma n'Ala sɔnna ma ni n cɛ o bɛ siri diya n yɛrɛ ye kosɛbɛ Mhm. n dalen don i la Awɔ. n'Ala sɔnna ma kana to i kelen na wagati bɛɛ dɛ N'a i y'a mɛn mɛn baara bɛ sɔrɔ n'Ala sɔnna an bɛ dugawu la ni papiye dɔw fara ɲɔgɔn kan awɔ o tɛ baasi ye sini n bɛ t'olu bila awɔ. n'Ala sɔnna Awɔ. ne yɛrɛ bɛ taa gabugu kɔnɔ Ok. awɔ Gua. Pena. Kan me. Sawa. Ko E ka ko kan? Basi t'i la. Alhamdulillah. Yɔrɔ ɲɛ taa yɛrɛ. Wallahi ni n ko ye n bɔtɔ yɛrɛ a ma kɛ kunnaja ye. Sinon ni n ko ye ne tatɔ yɛrɛ de ye. Wallahi. Ok. Kan ɲamɛ. Kan fosi tɛ yen nɔ. N bɛ Ala fo wallahi. Alhamdulillah. N yɛrɛ kun taara n terikɛ de fɛ yen nɔ an bɛ taa baro la n ka camarade de classe dɔ. O ba de taara an sigilen sɔrɔ olu ka salon kɔnɔ. Ka ci ka fan bɛɛ de kɛ sɔni makɔrɔni. Ne yɛrɛ siranna tellement ne wulila ka bɔ ka taa ka na. Ani suwa ni fa tɛ juru sara. Ne dabali ma ban quoi. Ko fana ma s'o ma. Wallahi ne dabali banna musokɔrɔba in na tellement elle est tellement méchante hein. Non ma s'o ma dɔw bɛ yen olu yɛrɛ de ka farin naturellement. I bɛ nin kuma fɔ dɔɔni dɔɔni. Non a kana digi la olu tɛ foyi ye. Yɔrɔ dɛ. Olu tɛ foyi ye. Problème t'a la. I b'a tam? N bɛ ka taa so de. I tɛ dɔnkili déposer. Ok problème fosi t'a la. An ka dayɛlɛ ye kɛ. Ça va. Moïse. Ne y'i wele telefɔni tɛ ka taa ne ye ne wele ni ne m'e ka appel ta o sera ka na ne ɲini fo so. ne y'i wele telefɔni tɛ ka taa o na déplacer la n bɛna lajɛ n'a sɔrɔ ne y'i wele Ne k'i kana to ka na ne nɔfɛ an ka so ni ne grand frère bɛ yan o b'a fɔ sisan o tɛ yan ne ba de bɛ yan. dɔ kɛra o dugu la koyi den sɔrɔla ko mun na halisa o ko bɛ dugu la tuguni. Ne yɔrɔ den sɔrɔla k'an to dugu la den bɛ san joli la a bɛ san 3 de la bi yɔrɔ o ma kɛ dugu la an k'a to dugu kelen na don min na n'a bɛna kɛ kɛnɛ kan k'o don a bɛ kɛ kɛnɛ kan. fana yɔrɔ dugu la halisa o ko to dugu la. E ma da ne la ka ban ne bɛ se ka ɲinɛ e kɔ cogo di ko ne den b'e bolo ko mugu tɛ. kana to ka na ɲinɛ hali sisan ne ka téléphone bɛ siɲɛ ba ka chambre de kɔnɔ an bɛ taa école la an bɛ taa baaraw la an bɛ taa n bila sugu la ne nin tɛ ka n ka téléphone de ta ka bɔ a bolo san ka na n sigi tiresi kan a bɛ salon sɔɔni sisan i b'a ye a bɛ ka pere a bɛ wuli ne nana n sigi de n bɛ ka hakili lafiya dɔɔni. a mana kɛ cogo o cogo solution kan ka sɔrɔ e bolo. an bɛna solution sɔrɔ a la n'a an ta an bɛ taa an bɛ se an to ka t'i bilasira. an bɛ taa an sigi ka baro dɔɔni. an bɛ tila ka baro kɛ kɔfɛ yan nɔ an bɛ baro kɛ an t'i bilasira. Oui, ma N fɛnɛ fille. sigilen don salon kɔnɔ yan nɔ. Oui. An ma baara tɛ yen bi yan. Non, baara tɛ yen bi. Bi un jour de repos. Ok. Ne yɛrɛ tun bɛ fɛ ka na fɛ yen nɔ ko n bɛ taa n collègue dɔ fɛ yen nɔ ci la ka na. Jumɛn? N collègue dɔ fɛ yen nɔ. Mun na ye? N bɛ taa ci la ka na. I collègue jumɛn? An ka ekɔliden kɔrɔ dɔ de tun don. Ne ye Kankarida ye cɛ nɔfɛ yaala la n'est-ce pas? Hein? Je pense que n ye kuma caman f'i ɲɛna dɛ. I ka dɔ bɔ cɛmisɛnnin nɔfɛ yaala ninnu na. Ko ɲɛnama tɛ. I tɛ taga. Il faut aider la Non, non. N tɛ mɛn. Donc 30 minutes comme ça n bɛ na. To yan i tɛ taga. Fo Ala ka masa. Olu tɛ na e nɔfɛ o wagati si fɔ e de bɛ wuli ka taga olu nɔfɛ surtout cɛ. Wa a yɔrɔ ma janya yɛrɛ n bɛ boli ka taga ka na dɔrɔn. Bon, tu as 30 minutes. Ok. Pas plus, pas moins. Problème fosi t'a la. N bɛ na sisan. D'accord. An bɛ dɔɔni.
Suna kan ya ko bɛɛ kan cɛ a kɛra wala o kɛra yɛrɛ numero ta o don na depuis numero yɛrɛ ta ma se ka sigi bilen vraiment a ma ɲɔgɔn ye fo an ka ɲɔgɔn ye walayi a b'a kan an b'o kɛrɛfɛ k'i b'an ka sigira dumanba ye mɛ walayi ne bɛ kɔfɛ kare in na kɔfɛ kare in na problème t'a la sinon e yɛrɛ ka baarako bɛ cogo di walayi mɛ bon n bɛ to ka taa l'exé kɛrɛfɛ stage la mɛ n yɛrɛ ma tila kalan na fɔlɔ halisa n bɛ école la problème t'a la awɔ c'est bien halisa n bɛ école la ok problème t'a la o ka ɲi i yɛrɛ dɔn timinadiya bon pour le moment ne kɔni tilala tiɲɛ yɛrɛ la mais ne fana ye stage dɔw kɛ donc maintenant n ka stage sera kuncɛma yɔrɔ ma bientôt n kan ka baara daminɛ quoi n kan ka baara daminɛ entreprise dɔ la problème t'a la ala ka ɲaga d'an bɛɛ lajɛlen musokɔrɔba don tɔɔrɔ t'a la a bɛ yen baasi fosi t'u la e yɛrɛ dun ni nana ni m'i ka le permis wa olu taara baarayɔrɔ la olu fila bɛɛ bɛ taa baara la ok gardien dɔrɔn de bɛ to so yan ok problème t'a la yan ka famille donc bi yɛrɛ ma taa école la an ma taa école la an bɛ repos la ok sinon à part ça walayi basi foyi tɛ k'u bɛɛ ka ɲi alhamdulilayi an b'aw kɛrɛfɛ a tɛ ko cogo ya anw de b'aw kɛrɛfɛ walayi ko bɛɛ ye musow de ta ye ok sinon nouvelle min wɛrɛ dun walayi nouvelle tɛ yen voyage ni fɛnw dɔrɔn an bɛ to ka taa voyage de la dɔrɔn ka na walayi i bɛ to ka taa donc i bɛ to ka taa yala yala an bɛ to ka taa an munumunu ka taa an ka kunkolo lafiya yɔrɔ dɔw la ok o jo olu ɲɔgɔnna ninnu ka di ne mais ala ma se ka sansiba di ne ma k'olu kɛ quoi duwawu kɛ a bɛ ɲa inchallah ni ko wagati ma se dɔrɔn o tɛ kɛ o ye tiɲɛ ye vraiment n'a waati sera a bɛ kɛ n'ala sɔnna ma inchallah sinon tile fila na sortie dɔ bɛ n bolo an b'o programme an t'o la ɲɔgɔn fɛ ok n'o kɛra problème fosi t'a la an bɛ se ka baro caman kɛ cogo vraiment comme déjà i ye so yɛrɛ yɔrɔ dɔn walayi n ye yɔrɔ dɔn voilà n diyara n ye yɛrɛ de sinon j'espère an bɛna to ka na baro kɛ kuma caman ni ala sɔnna ma inchallah waati problème t'a la o bɛ diya n ye n sera nin fɛ o la tigara dɛ ala ma taa komi a kun ka di n ye ka yɔrɔ dɔn walasa an ka to ka baro kɛ n'a ma ɲɛ n ye yɔrɔ dɔn ka ban an tɛna to ka fama tuguni o fana ye kuma ye n'ala sɔnna ma problème t'a la n bɛ sira d'i ma ok o sira d'i ma o kɔnɔ no in mo ga dala cagira kuma jaay wa jigina fonfon ne ba mi fe na mo ga ko la ga ke ko ne da ka bi mo ga la iro ka dum mal da fe mama fale na ri mama farnya la ala ga juguni dangala shi ne mi mo ga la ga ri de jugo fe to mo la san ni te o do ne te mo so de mai anaso noar na nas kile solo salongo ne ni tin ne ama min da ko nere ne mo na wada ka bin bangina fa madil kan ne wana na ne wula ngo kuma doro mo wa da ne kulo ko ri wala pasi mama falna turu nere filam mo eu nere bi nyere ni est ce que ni baya ni ba min bora kanito malla ne ni ko muso est ce que wodi ni wa la ne bi nyere ni telma ga be gan toro ne ba do ni mo wana na bon ngala wa kare lu nga fo ni be aluna ne ga kala mo malla ti afta ne bla ko fe ko no kire en ne bi tun no na ni ta fo wa ke ma famia ma ta jina en mo wana an sura segel lagare warcha gorenda le mes no warira na wule na borode Ahmed lagare namma danga ding na mambe woni e digile me soko nene ngo mune be bulu se wonani mama fene be mbula inini gerele la ere shana mabbe falla ga bin na go franci ga ko be shalela o jago tare mi gland asi si kana ma ko tare be ga den su mi ne bulu mimma ina na ma boruke ama franci boruke ima irani na isa man na lagari ma fuige na ken sigi ne fa baruga
Siga. Ne b'a dɔn foyi m'e bila na mama de grand sœur de ka baara don. An to bari da. E kana dɔrɔn ka fili ka changer ka farinya ne ma ta. Wallahi grand sœur de ka baara don. Ne jo be fɛnɛ lɔn. Faransi kɔni an bɛ mɔgɔ sɛgɛn n'a ye koyi. Baara depuis sɔgɔma a bɛ wuli a bɛ soli ka wuli. I n'a fɔ an bɛ baarakɛla minnu fɛnɛ ta minnu b'an ka baara kɛ dɛ an fɛnɛ bɛ kɛ ten tɔ de nɔ depuis sɔgɔma i bɛ wuli i bɛ kɛ baara la fɔ wula fɛ i b'i sen yan. Grand sœur dun m'a fɔ ko ne ka taa e nɔfɛ Faransi. Ni sɛgɛn ka bon. La ne y'a fɔ ne tɛ taa. A sɛgɛn ka bon. N'i ye mɔgɔw ɲininka u b'i la ko bɛ kɛ Faransi u k'aw lafiyalen don lafiya tɛ dɛ. Mais mɔgɔ e lafiyalen don Mali la mun i taa Faransi i ka sow b'i bolo mobili b'i bolo bureau ka ca i bolo i ka baarakɛyɔrɔw ka ca. O b'a la de. Mais mun na e bɛ taa yen. Ahmed tuma dɔ la f'an ka bɔ an ka taga ɲɛɲini o fɛnɛ ka fisa dɛ. Mama kabi e taara grand sœur ye ne tɔɔrɔ yan koyi mama. A ye mun kɛ la. Ne tun tɛ dumuni sɔrɔ ka dun ka ɲa ne tun tɛ fini sɔrɔ ka ɲa hali ne ka récréation wari grand sœur tun b'a bɛɛ tigɛ ne la. Hali ne banana ne tɛ fɔra wari sɔrɔ grand sœur ne ka mobili bɛ tiɲɛ fo ka taa jɔ. Grand sœur tɛ wari di wa ne e wari caman ka wari ne ma. A bɛ dɔ si kɛ. A kun t'a si kɛ grand sœur yɛrɛ kɛrɛ b'a fɔ a jugu. Grand sœur ma fɛn min kɛ dɔrɔn o ye k'a da ne kulo kɔrɔ i n'a fɔ e ye min kɛ sinon grand sœur ye ko bɛɛ kɛ ne la. N'i ko a ma ko n ka mobili bɛ taa n t'a di. N t'a di misi wɛrɛ kɛ bila ka t'u bila n ka mobili la n ka mobili kile tɛ d'i ma n'i ka n ka mobili di yan. Ahmed e fɛnɛ tɛ ɲuman de kɛ sa kun bɛ k'i dilan k'i bila sira kan. Aw dara nɛgɛ o i kɔrɔmuso de yan. N'a ye fɛn min ye o man ka digi la dɛ. O de la ne b'a dɔn ale de ye su ka bila ne la ne tun tɛ dumuni yɛrɛ dɔn a bolo i tun ye wari d'a ma ale de tun b'a bɛɛ tiɲɛ. O bɛ se ka kɛ cogo di e tun tɛ dumuni kɛ. E mana sɔrɔ ne ka mobili tiɲɛ ne ma n k'ale de don ne tun tɛ dumuni k'a bolo. Ɔ jaa mobili in tiɲɛ. Ayi mobili kɔni ne ma da wari ma mɔn e bɛ b'a dɔn mobili bɛ caya yɛrɛ ma de. A bɛ caya yɛrɛ ma da. Sinon a jɔlen tɛ caya yɛrɛ ma. Ayi n'a fɔra k'a bɛ caya yɛrɛ ma ni baara kɔni bɛ ka kɛ mobili la diyagosa t'a tiɲɛ yan. E fɛnɛ ye tiɲɛnikɛla don a bɛ dɔ kɛ tantɔ ne tɛna dilan. Non ne fili b'i ma yɛrɛ ma wa i kana dɔrɔn kana changer carrément ka farinya. Parce que ne fɛnɛ nana sɔrɔ e fɛnɛ changera carrément k'i changer ne taara ka Ahmed mun can o tɛ e kɔni ye bilen ne fili ma pewu. O tɛ sa ne ka farinya sama o. Sisan ne bɛ ko ɲininkali kɛ ne la. Ne de ye lagare. N'an lafiyara n m'a d'i ma bɛɛ bɛ n nana ni fɛn ta bɛɛ bɛ surprise bɛ o. Mais kabi nana mun tɛ ka foyi fɔ n ye tile joli joli. Surprise bɛ. Ka don kalo kelen yɛrɛ la n tɛ ka fɛn na. A bɛ e mago de t'a la i b'a sɔrɔ tɛ ko y'i changer an bɛ bɔ. Bi kɔni tɛgɛ dan kulo kɔrɔ tɛ ye dɛ. O tɛ ko y'i changer an ka bɔ bani lagare. Ne ba mama n'i tora ka nin kɛ lagare o de ka di ne ye mais e nana ɲuman de kɛ. Ne b'a dɔn sa mama mais e fana y'an ne ma dɛ o don e tɛgɛ dan ne kulo kɔrɔ mama. O y'a sɔrɔ ne dusu bɔlen de don sa. Tila ka ne terimuso gɛn yɛrɛ de. Terimuso y'u musori mɔbala ma ɲɛ dɛ kan na kuma daminɛ la dɛ. Ok désolé. Fɛ changer ka na ka bɔ. Ɲa mɛn basi t'a la mais changer kana san ba. A tɛ sigi yɔrɔ la n'an b'i ka sokɔnɔna bɛɛ ɲagasa ɲagasa ka taa n t'a dɔn nin ye den sugu min ye ne bolo. Ne yɛrɛ ka taa ni fini bɔ n na ka dɔ don n na siɲɛ. Yɛrɛ sumalen don na o est ce que ne nana ni yan nɔ yan diyara ye. I b'o fɔ tuguni yan diyara ne ye fo k'a faga wala. Yɔrɔ mun kɛcogo. Nɔ yan diyara ne ye. A yɛrɛ tile fila yɛrɛ i yɛrɛ ɲɛnafinw bɛ yen nɔ o t'an fosi tɛ yen. O bɛɛ dɛ. Ça va. Depuis ne ka nuru ta n'a ma se ka bɔ yen. Wallahi. To ka miiri dɔrɔn yɔrɔ muso cɛman ka ko ma to ka bɔ yen. E sayala sa. Wallahi. To ka miiri dɔrɔn. Mais mun de bɛ ka na n'o miiri ye. Mais to ka sigi ne nin ka ko bɛ ɲa ya fasa. Ko ninnu kɔrɔ ɲuman tɛ na na quoi. Kanu fɔ sa ko bɛ ala de bolo. O bɛ ko ninnu dɔn parce que aw filɛ nin kuma ko y'aw ta ye. Ko bɛɛ y'aw ta ye Bamakɔ. N'a ye ko in bila yɔrɔ min na dɔrɔn bɛɛ de b'aw. Mais yɔrɔnin dɔ la a tɛ ɲɛ aw fɛnɛ kɔ dɛ. An bɛ ka ɲɔgɔn dafa de. N'o n'a y'a bɛɛ k'anw ka fa de a ma nɔgɔn. N'alo yɛrɛ la a b'a fɔ cɛ bɛ cɛ bɛ. O ye tiɲɛ. Cɛncɛnmugu fana bɛ yen. Mais e fɛnɛ bɛ cɛw fɛ dɛ. Yɔrɔ. Ala k'an wɛrɛ sɔrɔ. Non diyara n ye dɔrɔn ça fait diyara n fila ye. Ma pas sɔn. Walayi dɔrɔn de. Basi foyi t'u la. Musokɔrɔba ni cɛkɔrɔba. U bɛɛ ka kɛnɛ. Basi t'u la. Basi foyi t'u la. N ka foli f'u ye. Awɔ. O baasi a tɛ mɛn n yɛrɛ na tabili la. N'Ala sɔnna ma. O bɛ diya n ye yɛrɛ de. Awɔ. N'i bɛ sɛbɛ kɔni na i bɛ n sɔrɔ so. N sɔrɔ. Ko
n'i tora ka munumunu k'a bɛ dɔ fara mɔgɔ hakili la. O ye tiɲɛ yɛrɛ de vraiment. Ko n'a taabolo. Problème t'a la n y'a mɛn. An bɛna to ka bɔ k'an munumunu a bɛ fɛn o fɛn mɔgɔ a bɛ souci dɔw tɛmɛ mɔgɔ kan vraiment. Sinon i yɛrɛ ka ko bɛ cogo di? N bɛ Ala fo alihamudulila basi foyi tɛ n na. Bɛɛ ka ɲi. Bɛɛ sago. O donna i ka o donna bɔrɔ ni bi bɔrɔ fana tɛ kelen ye. E sɛbɛ la sa. Sɛbɛ la. E bɛ kuma la. I bɛ ka ye yɛrɛ i bɛ ka firi yɛrɛ de. Sɛbɛ sɛbɛ la. Ok problème t'a la komi e de ko ten n tɛ fɛn fɔ o la. N'o sɛbɛ sɛbɛ ni firi nɛgɛw la o. Olu kɔnɔna an tɛ muso nɛgɛw la ni mun bɛ yen dɔrɔn an b'o de fɔ. A banna dɛ. Ok problème t'a la. An ta ka segin ale yɛrɛ to. Vraiment o ka fisa ni ye. An k'o yɛrɛ bɛɛ to yen sanfɛ na mɔgɔ da kun ka kɔrɔ n'a ye. O ye tiɲɛ ye. N'a y'a mɛn an sera Awɔ. ko dɔ de. Diɲɛ ne ye don fɔlɔ diɲɛ ne ka ko ye ne ci kosɛbɛ ka ko diyara ye kosɛbɛ kosɛbɛ. Donc ne kɔni bɛ fɛ an ka kɛ ɲɔgɔn fɛ fɛn tɛ diya. Bon furu kɔni o bɛ ala bolo. O ye tiɲɛ ye. A t'a dɔn n'a sɔrɔ i bɛna diya furu bolo i tɛna diya. Awɔ o ye tiɲɛ ye. Mais a bɛɛ wa kanu kɔnɔna la a bɛɛ bɛ se ka ɲɛ sɔrɔ. Awɔ. Voilà. Ok. Souvent problème t'a la. N bɛ n miiri. Ni hakili ye n bila yɔrɔ min na an bɛ ko in kɛ ten tɔ. Mais olu tɛ kuma diya n ye. O b'a yira ko ko jɛlenba ye. Ka n'o fɔ sa. Ma wo miiri sa Mais non faut pas dire ça. Ni bɔra an bɔra fo yɔrɔ jan ni ka se yan nɔ o bɛn. Donc maintenant ni n sɔnna ka tugu kɔ ka na i lamɛn yan fɛnɛ ni n ko n bɛ miiri o fɛnɛ tɛ se ka kɛ ko gɛlɛn ye dɛ. Ko gɛlɛn tɛ. Voilà. Tiɲɛ yɛrɛ la. N'i miiri i bɛ se ka hakilina caman sɔrɔ. Awɔ vraiment. Problème t'a la. Se kɔni tɛna décourager. Muso jɛman ka ko la découragement t'a la. E yɛrɛ bɛ ko in bɛɛ kɛ la. Walayi fana ok problème t'a la. N y'a mɛn. N'a kɛra cogo min na an bɛ kuma ɲɔgɔn fɛ. I tɛ fɛn dɔ san i fɛ a ye mun fɛ. Bon i yɛrɛ k'a lajɛ dɔrɔn ni mun fɛ. Karo dɔ yɛrɛ kun bɛ ne bolo yan. Kasa ka di sa nin diyara n ye tellement n ka plaisir vraiment non a kasa ka di nin diyara n ye yɛrɛ de vraiment nin diyara n ye fo k'a faga a diyara ne yɛrɛ dɔn yɔrɔ dɛ bolo ma minɛ Ala k'an to ɲɔgɔn ye ko yɛrɛ ye muso cɛ ma dɔw tɛ cɛ ye muso yɔrɔ dɛ tɛ diɲɛ an fana de ok problème t'a la ok. Ahmed. Maman. Mumé. Ça va? Ko ça va wa? Oui. Ya bana so. Ahmed, mun yara? Bonsoir maman. Hein? Bonsoir. Ay. Ni abane so. Ye mun ta ka ni siya? Ha? Oui. Ye leçon ta? Il y a des choses. O tiga ka ta ka ne kana fa. Ne ma fa tiro film. O mi ci. Ne mo mi na téléphone na mina. Tiro reke kwa tiri jam do le bambolo na so mse téléphone so. Oui. E be leçon ta folo. Ni kala leçon ta la. Men téléphone abi dima. Ame ne te ka fo ni fere. Examen. Ha? Bara gala doro. Al ni ko ne ya téléphone changer mais ne ba changer ka dima. Téléphone ta, nta di ma wala. Abdel mi mbulu so nta di. Ahmed. Nta di. Mume. Téléphone ta te di. Wuli ka taga be ka tika leçon ta. Umne chiroge. Taga bon kere fe, wuli ka ba. Te téléphone, ite kala nga ko téléphone. Na fere na ko ne be téléphone ndi me be dala. On poli dali. Wait a second.
Assalamu alaikum ma. Waalaikumsalam Nanu. Ça va? Ça va. Baasi t'i la kɔni? Baasi tɛ. I yɛrɛ dun? N bɛ Ala fo. Fari lafiyala bi kosɛbɛ. Alhamdulilayi n bɛ Ala fo. Ala k'o kɛ ɲɛtaga ye. Amina yarabi. Ala k'a ban pewu. Ami. Ka sini fisaya n'o ye. Amina. Ah, Ala k'o duwawu minɛ. amina. Baasi t'i la kɔni? Baasi tɛ n na. Ok. Dɔ di? N ye den dɔ ka kuma f'i ye. Awɔ n hakili b'a la. Voilà donc a ko n ma k'a ye n ka baara ko ɲɛfɔ a fa ye quoi. Awɔ. Donc k'a fa ko k'a bɛ fɛ ka n ye. Awɔ. N nana labɛn n bɛ fɛ ka taa yen nɔ de. Alhamdulilayi o tɛ baasi ye. Awɔ. Ala k'a ɲɛ ka d'an ma. Amina ami. N'an hɛrɛ b'a la Ala k'a latigɛ. N'Ala sɔnna. Inshallah. Dugawu kɛ dɛ a ka se N'Ala ka sɔnna ɲɛnabɔ. ma n bɛ duwawu la. D'accord. N'Ala sɔnna a bɛ ɲa. Ala ka tile nɔgɔya. Amina. Ka laɲiniw bɛɛ sabati. Amina. Garijɛgɛ ɲuman di. Amina. Ala ka taa ni ka segin nɔgɔya. Amina ami. Awɔ. N b'a ɲɛnabɔ ka na. N'Ala sɔnna Ala ka tile nɔgɔya. Ala k'anw ka baara ko in ɲɛnabɔ a kɛra baara ye koyi mais n'Ala sɔnna ma a bɛ ɲa inshallah. Non, ma sɛgɛn kosɛbɛ an delilen don nin na. I fa dun? Ale de kuma ka ɲi. D'accord. Ni a sera ka ɲɛnabɔ a bɛ diya n ye dɛ. Voilà, i jija wari bɛɛ ka se ka A sera ka kɛ ten tɔ. Sur le 25. Est-ce que tu as compris? I ka jouer mon position. Voilà, je confiance à toi. Parce que ne kelen dɔrɔn de bila n ka affaire ɲɛ ma Amadu. I jija cogo bɛɛ la Amadu. I y'a faamuya? Non, ne l'écoute pas. Non, n ka wari dɔrɔn. An ko wari dɔrɔn. Est-ce que i y'a faamuya? Voilà, donc. An bɛ fɔlɔ. Ɲɛ mun? E kun m'a fɔ ko ne ka na nin feere. Ne ma kangari da ɲɛna. Et quoi? N ye kangari da ye, n'est-ce pas? Pourquoi e tɛ kuma mɛn? Mɔgɔ bi kuma f'e ɲɛna chaque fois, ne ko kuma bɛ e tulo wo t'a la de wa? Hein? Ne ma kangari da ɲɛna cɛ nɔfɛ yala la. Que ça soit la première et la dernière fois. I bɛ boli la les voyous nɔfɛ, les vagabonds comme ça là. Et petit, toi les voyous là. Tu es là pourquoi? Pourquoi tu es là dans mon salon? A ko k'e I bɛ ne denmuso nɔfɛ yan mun na? Ne tɛ kuma i ka kuma dɛ. Wuli ka bɔ yan. Bɔ yan. Quittez dans mon salon. Les vagabonds là. Regarde-moi ces salauds là. Et quoi? Ma fille, pour ton part, ni ka k'a fɔlɔ n'a laban n tɛ fɛ ka fɛn min ɲɛ la tuguni. Ni y'o de ye. Mais pourquoi yɛrɛ de m'a fɔ ko ne k'a wele ka na? Ne ka sira t'o la. N tɛ fɛ k'a ye tuguni, c'est fini. Est-ce que tu m'entends? Pourquoi yɛrɛ de y'a fɔ ko ne k'a wele ka na? Ne nana n terikɛ ka kuma f'i ye ko ne k'a wele ka na k'i b'a dɛmɛ a ka kow la. I ka bantu cɛ ka na bila n ka so kɔnɔ, ka n ka so kɔnɔna lafa les voyous, petit yɛrɛ kunkolo lajɛ. Nanu, e nana. Ne nana. A kɛra cogo di? A ma ɲɛnabɔ dɛ. Mun na? Wari ko ne taara dennin fa ɲɛ dala ne ka tɔɔrɔ. A sinna ka ci ka fan bɛɛ ɲagami ka ne gɛn ka bɔ a fɛ yen nɔ. Cogo di? Ne t'a dɔn a fɛ. Ne m'o de faamu. Ko ale ko cɛ ka na n'a denmuso nɔfɛ so kɔnɔ. O kuma yan'e ka taa dennin m'a fɔ a fa ye k'e bɛ na. A ko k'a y'a fɔ a fa ye k'ale de ye ne wele téléphone na ne taara. Ne m'o ko in faamu. Mais yan'e ka don e ni dennin ma don ɲɔgɔn fɛ wa? Ne ni dennin yɛrɛ bɛɛ de donna ɲɔgɔn fɛ. Ale yɛrɛ de taara ne bisimila u ka salon kɔnɔ. An bɛ baro la dɔrɔn a fa sinna ka don ten tɔ. Ayiwa, ne y'a faamuya. N'Ala sɔnna ma a bɛ nɔgɔya. An ka hɛrɛ bɛ fɛn fɛn na o tɛ taa k'an to. Kana dimi o la y'a mɛn. Ayi, kana ɲɛɲini i yɛrɛ ye. Adamaden kana perese hɛrɛ nɔfɛ. N'i ka hɛrɛ ma se a tɛ kɛ. An ka hɛrɛ fɛn fɛn na o bɛna an sɔrɔ so kɔnɔ yan nɔ. N'Ala sɔnna ma. Kana dusu k'a fɔ k'i b'a ɲɛɲini. I bɛ sɔrɔ an ka hɛrɛ de t'a la. An ka hɛrɛ fɛn fɛn na o b'an sɔrɔ so yan. I y'a mɛn? Kana dimi o la. Taa dumuni kɛ. Kana dimi i y'a mɛn? Nin fɛnɛ ne ka man da gan tuguni. Ne yɛrɛ dun nisɔndiyara bi sa.
mais a kɛra kun o kun na ne t'a dɔn Ala b'a dɔn n'Ala sɔnna ma an ka hɛrɛ bɛ fɛn fɛn na sababu fɛn fɛn bɛ baarako in nɔgɔya Ala ka baara nɔgɔya anw ye sinon a kɛra baara ye dɛ. Ça va? Ok. Em chơi này Abim? Mulai ba mani bla? Ati so ngane bla? Ajuru ko. Alu dunia afa ingenya na filme na umna tabiyo. Ah, ne ba ina la sitan kwa. Alega farturu. Do o edu yin mom sodi. Bo ni na na bena na akajinu yi taro jina de bala wa ni maran tabo. Ya kana na kuroke ya minche mayami. Bashi gontila. Ko be kan. Bashi ti bala. Okay, taji cheki singono na. Che, magana na ni soran ko. Nanu isigle me ya tu ni telephone digi la to kon ngan telephone digi ko ingera bara Aje mo alo mo banya na jo ne te bokata rola. ate bashi tila kon kon ko ngati la re dumni mona mena ta bo sisan re Amona. awo Abokata. mona e klito telephone na me dumni bo kana sisa ame dumni nge baro ko ngobila Ni mama. Ahmed, isigle me salon Mama. Agora tu ori. wale yara ri farmani na tufu Ma fogi bi ati da dona no. ne wundale lo we masaya sunogore wara to nana nsigi salon na Tara jigi yere lafiya sa. ye Ahmed ne to me yere lafiya kana kun lo chauffer ça alama Itenda de bega woshi. Ahmed mume Mama fogi aki. muyara ni antwe Yere de kama. aish kana ke kama antwe Ah mama yere.
ko jumɛn e mun fɛ ka segin kan e fari don Nanu, dumuni nana. Ni foto yi min je. Kon me mun ne kuma ni ye fa de. Mawa? Ai ni je ne fa. E fa de do ke nanu. Man ti ye ne fa isa. Muna? Ni chenye la jabal muda ne ya mawa. O ti se ka ke sa. Dongo ne mana fi mo do ne ge aba so. Awo. Mo won nero. Aish, mu mo ke ne. Mo wale nero ne te ni nanu ko. Ni kuma sugu do fo ni ma. Ne fa de. E fa sara depuis ga dogo. I fa kun tara tungana de. Wakati kera una na fo ne ka sara. Depuis e ga dogo. Masa. Sebela. Mo ka masa sa nguni tara fi. Nanu yakili sigi mɔgɔw bɛ bɔ ɲɔgɔn fɛ. Ayi o tɛ. Ni sara depuis kuma jumɛn? Depuis e ka dɔgɔ. Sisan de e bɛna fɔ ne k'i fa bɛ yen nɔ. Mama. Adamadenw bɛ bɔ ɲɔgɔn fɛ. Hakili sigi. Mo ale yɛrɛ don n'i ma da la i labɛn an ka taa fɛ yen ba. N bɛ taa yiri la. N'Ala sɔnna jɔn ka fini don ka na an ka taa. Sinon o tɛ se ka kɛ. Ni ti ye ne fa ye dɛ. Ayi ne fa ti ya kɛ. Ahmed, a bɛ mun fɔ a bɛ ka cɛnni fa. Ahmed, i yɔrɔ ta ka lajɛ. Den ka den sɔrɔ depuis quand? Mama hali tɛ na mɛn. Kɛlɛ bɛ e bɛna mun de fɔ ne ɲɛna? Han? Ji in di yan, n ka filen di yan. Ahmed, e bɛ bɔ? Mama mi mɔden ne don denmisɛnnin ne don. O fila fɔ ɲɛna bilen. Ayi mama. E sigi ka kɛnɛ. A lajɛ k'a taara o se n ka comme ça o trois. Ahmed, o ma fɔ de b'e la. Depuis kuma jumɛn? Bɔ n ka so kɔnɔ. Bɔ, taga bɛ yan. Wuli ka taga bila. E ta, n bɛ ta régler. E bɛna sɔrɔ n y'i ka minɛn bɛɛ fara ɲɔgɔn kan. E bɛ taga bɔ yan sa parce que e tɛna n'e faga o. He na. Ji minɛ ka taga n'a ye. E tɛna n'e faga walayi. I jɔ bani n ka tugu ninnu kɔ. Ne bɛ taa dennin ka so yɛrɛ ɲɛ ɲɛ dɔn. Nin to ta ko nin ye n tɔgɔ de i bɛ t'a sɔrɔ a fari sɛgɛlen don bi kana nin kɛ basiya na an ka taa ka tigi. Oui, André. Bonsoir. Oui, bonsoir. Sumare. N tɛ se ka kɛ cɛ ye. Bajene. Fɔ mun kɛra? O kuma e ma sa de. Ne tɛ se ka daminɛ. E ka mɔgɔw ye ne labila k'e sara k'e fotow bɛɛ yira ne na k'e sara. Ja e ma sa. Ne tɛ se ka daminɛ.
Ne ba jɛnɛ ne de do kɛ Sumare ne wasa den min dara masaya kama tɛ sa bamana a tɛ tɛmɛ Ala ta kan. donc a fɔra ne ɲɛna ko ne de sara I somɔgɔw ye ne labila ne ni n den labila I taara ka den fitinin min to ne bolo o de ye ne I somɔgɔw ye ne labila k'i sara an bɛ so min kɔnɔ juru yɛlɛnna na an tora yala yala de la Bamakɔ finalement fo ne kɔrɔkɛ ye yɔrɔ dɔ ɲini sisan nɔ k'an bila yen an b'o yen nɔ de sisan ne ni den 2 de bɛ so in kɔnɔ an bɛ maɲumako sugu bɛɛ la yen a ko ma sisan k'a terimuso dɔ ko k'a bɛna fɔ a fa ye k'o ka baara ɲini ka d'a ma ne yɛrɛ kun nisɔndiyara kosɛbɛ n ko bɛ diya n ye o bɛ nɔgɔya an ma pour que an ka bɔ gɛlɛya kɔnɔ a diminen taara so k'o fa y'a gɛn ne ko Ala ye mun kɛ o de ka ɲi i bɛ sɔrɔ ni ne kan ka kɛ nin wagati don ka ca Ala bolo dɛ I taara k'a to cogo min na a tɛ to tigi min kɔrɔyara I ɲɛ t'a la ba jɛnɛ ne ka histoire a ka jan dɛ wa minnu y'a f'i ɲɛna ko mun sara u ma fili kosɛbɛ dɛ parce que mun sara ka bɔ ne ye gɛlɛya mun sɔrɔ sira in kan hali a lakalili man di nka aventure a ma nɔgɔya I bɛ gɛlɛya min dɔn Jɛnɛba gɛlɛyara ka tɛmɛ o de kan ne ye fɛn sugu bɛɛ ye ɲɛ la o de la hali adamaden man di ne ye tuguni ne ye fɛn sugu bɛɛ ye sɛgɛn tɛ sɛgɛn tɔɔrɔ tɛ tɔɔrɔ ye ɲani kɔni tɛ an dun fɛnɛ ɲani ne kɔ yan an ye gɛlɛya caman caman de k'e kɔ yan barisa I somɔgɔw y'anw nabila de k'i sara ne ni n den hali u ma miiri ko e den bɛ ne bolo ka ne ni n den nabila fo bi an b'o sigi de la ne ni n den bɛ maɲumako 2 bɛɛ la sugu bɛɛ la an ka so kɔnɔ an 2 ne dun nalen ne ye fɛnɛ sabakɔrɔ ɲini dɛ n y'a da tulu la k'a da jaba la ɲɛ ma da a ma se ka ɲɛ foyi sɔrɔ a ko la n mana taga fan o fan ko Jɛnɛba ko tɛ ɲɛ sɔrɔ a la hali minnu yɛrɛ ye n tɔgɔ kɛ n ye o ɲininka ka dɛsɛ o ma se ka kan dɔ de foyi fɔ yan na parce que o ye ne labila de a bɔra yen a taara yɔrɔ wɛrɛ la bon n ye n terikɛ fana bila ka recherche kɛ partout juru yɛlɛnna na e taara k'an to yɔrɔ min juru yɛlɛnna na yen nɔ an tora yala yalaw la ne fanga nana dɛsɛ den tɛ baara la ne kɔrɔkɛ yɛrɛ de ye yɔrɔ dɔ d'an ma sisan an bɛ k'an débrouiller Ala ka n'an tunu ɲɔgɔn na e bɛ yan I fa de ye ne bɛ yan mɛnna a ma mɛn a tɛ wagati jan bɔ n kɔrɔkɛ y'an bila yen mon petit prince ne tun b'a fɔ ne ma waati la n ko petit prince a bɛnna ni tagali ye gɛlɛya kɔni a ma nɔgɔn dɛ gɛlɛya de y'an tugu ɲɔgɔn na Pɛla ye ne dɔgɔnin de ye wa n bɛ kuma kɛ petit prince o ye dɔgɔnin ye ne de y'a kɛra cogo di ne teri ka kuma f'i ye ko nin de don I ko I bɛna mun furu tɛ tɛmɛ Ala ta kan Ala bɛ mun na o tɛ tiɲɛ o Ala de y'a kɛ ka furu kana don aw ni ɲɔgɔn cɛ parce que a ye joli kelen ye o de la Ala y'a ko munumunu fo ka se niveau la ne bolo bɛna yen kala ye n'Ala sɔnna Ala bɛ ko k'o la o tɛ tiɲɛ a bɛ na ne fɛ yan don min na a y'a sɔrɔ n ka affaire dɔ de ɲagaminen don wa ne bɔra gɛlɛya min na ne ye sɛgɛn min ye ɲɛ la n tɛ se ka kulonkɛ wariko la bon n ka wari de tun bɛna tiɲɛ combien de millions a tun bɛna perdu a nana ka bɛn n'o don de ma taa n yɛrɛ d'a ma n m'a dɔn yɛrɛ n ma miiri k'a fɔ ko n ye denmuso bila ka mun wele ko ale yɛrɛ de n y'a gɛn yɛrɛ de n y'a wulu gɛn ka bɔ n ka so mais petit prince je dois m'excuser non pas o tɛ foyi faamu o tɛ foyi ya fama yɛrɛ de a tun t'a dɔn ba Jɛnɛ ɲana sa bisimila i ka so Nouvelle fosi an b'aw kɛrɛfɛ plan fosi tɛ yen nɔ o kɛra yɛrɛ de basi tɛ yen I b'a dɔn kɛ bɔ ne kun nana ko n bɛna kuma dɔ de ɲɛfɔ ne na I b'a dɔn kɛ ne kun b'e ka wariw minɛni kɛ k'e ka fɛn o fɛn minɛ ne kun bɛ taa n'a ye ka taa di mɔgɔ dɔ ma parce que la ne kun b'o tigi de fɛ mais sisan bi ne de nana dɔn k'a fɔ k'o ye ne kɔrɔkɛ ye I y'a ye o ye ne kɔrɔkɛ ye an bɛ fa la mais an tɛ ba la tiɲɛ yɛrɛ la ne kɔni seginna ka na I ka yafa ne ma yɛrɛ de Ala kama
yafa dɔrɔn tɛ dɛ n'a sɔrɔ an bɛ se ka segin ɲɔgɔn ma Kana. Ara gɛlɛn ne ka yafa man to sɔnni na dɛ. n b'i deli sa Ma ma nɔgɔya dɛ. ala ka na n E jɔ cɛ ni mun bɛ ne kunna Ala ni kira de b'a dɔn. A kɛra Ala ɲɛna. E yɛrɛ b'a bɛɛ kalama. A ma dogo yɛrɛ la. o ye tiɲɛ mɛ n b'i deli hali sisan yafa ne ma ko n b'i fɛ de A kana n ka yafa ma nɔgɔn cogo min na. A ma nɔgɔn. ne b'i fɛ de sa bɔ ala de i ka yafa ma yɛrɛ de n jo fosi t'a la E tɛna segin ɲɔgɔn na wɛrɛ la. fo ka dugukolo meleke ne tɛ segin a kan tuguni.